Kalau kita dumina. Ne sera dumuni yɛrɛ de kɛ walahi Dumuni kɛ sa yala kɔngɔ fana ye bana dɔ de n tɛ ka dɔɔni dun ye. Ma dumuni gɛrɛgɛ dɛ. foyi tɛ ne na Ani farikolo ta sa. ka n da ka sunɔgɔ sisan ka ne ma ɲinɛ sinon ne ma sunɔgɔ Walahi ne n kan yɛrɛ bɛɛ sigilen don n bɛ fɛ ka bana yɛrɛ ne mana fɛnkɛ kɛ ne bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la Ajanyango masa madamu karaninga ko masa Jatigi janyango masa madamu karaninga ko masa ede yen jatigi ye ne nayi madeli doni horomuso ganyo kona da muso folo kunandi bamana ngoto ko nyina kun folo nyine so dugule nyine daga ko ni nyogon chaba o yen nyabere de ale de bodo na so dugule o de nyine du muso folo de so dugule ale de be dudo kateme bela jene ala ale be dudo kateme dutigi yere ka bari dutigi be bo kale de to so kono de me na jinya kono kale de to flano be na buramso be na ale du klebla orma kacha ala fa be toti horomuso nyane nene mbe fi matugo to ibaro mfo manaka ngajele ngoni kwari doni orla bi ni ngajele ngoni bora ngomi na nyeble ma ki fu doni kawula da fa fuli ningiye kateme anga muso folo mandidi kabi ni ndu ngona tarola bulonda fe kabi ne dona muso folo de bora kane kuma ye jiudi anya jiumi ye kinudi anya kinudu abarege ga to gano ni ga bashula ni ga vaccine finu ni warula njatigi ni ne yembe kontadi atonga jili ngoni mbo nyeka da kasa ha to ya fi ko ne biya mina feno fina nja atota nganjo do njatigi kere afonye kibia njatigi kere afonye kibia waya bela jini de nyefonye o ne nana shake madeli ka ala mage ka kira mage ikatu ala ye kadu kanato koko min berelen vle kanato shimanga dese ka nimbare de mbi deli ka shege ko ede du muso folo ede du pie ni ya me doro ko du pie o de muso folo ni ya me du se pasi mo de muso folo bari mfa ko madono ko gakuru sabade be du kono ko na gakuru kelengele karla ko du be kare nyaanyi ni ngo gakuru folo jume akoma ko de dutigi ni dutigi jengena doro du be jengen na le karla doro du be kare nga na joro du be kle ngama ngo gakuru folo na jume tukuna ko de du muso folo ko ni du muso folo nyana doro ko du be nya na le fana chana du be chana le karla du be kare ngo gakuru sabana jume ko de du de folo edu yanga muso folo te sigi kata gakuru ndo anola yana kakare madam Tarawele muso folo ani nafa muso folo ka sinani ngale ala ya bela jine di maka dusukolo di maka sabali di maka muyon di maka chinya di ma njatiga kali nyanga sigi Tarawla buluna la nywanve midi lyanga du nywanve sono tofo ete njatiga la tuguni jeliba namu ne yiga kumame awo jilni jatiga la awo ne yiga kumame sabula ne yare ni ne kan toro la jeliba be toro wallahi be toro ne ka kele chama foga ba ko sebe depuis Bamako te an fo yanga jeli ko sebe kana kala kan be nyogoma ko sebe awo o ala ka latiga do wallahi ala mana fefen latige awo o chema ka tsika ke joni ne wotnye jeliba ne yiga kumame awo ajaranye nga bala de ngai ndo injatigi mi dele anga ngai mbwala jeliba namu jatigi ke ani kuma suli du kono isabali debi ne furu la karama dem na ni ma deli ka sote dige minenta Allahu akbar ma deli ka kefe ndo kalama o de kama maso nga boni nga minongi karani ila jina na du karani de ne la jaro ko nyena umay ki bolo da du suka sanja tika mase kasi masa anga kashi ndo iboro min kadnia ne renye dala karawo shiji kabi wallahi be ne kin ta karawo shiji ce iboli mandaye koyi iboli mandaye yera nguna ne mbora ne fe yera de kasaba a woshile mbare mbora ne fe bi ba foko torjina walma ko ton fakala ko kono to foi a toroli yera do a nyana klire de kunenu jeliba ni manyama lebutoro ka hu bola njigi bola abega kuma dondo nyana abega beri fo wallahi kadai ala janga sigi Tarawla wo awoshile no ni nye dala ka be girin ki ga mi sorange ka awoshiji che ibi nyeji to wallahi ulanga tambi dele njatigi bidele awo ne ga kuma menete bible awo angata wallahi tane ibeta parce ni mo ko makele do ni mo ko makele do kono ibeta okay bashidala termuso nyuma ika fo ya kati la kana dugona suno ne ragu fo managa ngoni fa kari nyangati borosina yaba ila je ka doso nala sonama ni yan solo su awo fena mina muji ma yere boy ibina kado ndo kenye o kadni o kon baro jali kon ni ba fa ga yele be doni nda mari ni don da badra wi yele o nanga ngoni mbla furu ko liko na dola do la ka kile magaya amba ketula ha awa amba jerato foro jeli kuma fanyena jeli ya kuma ne ko ngoni tika du ngono ni ma karanya dan gele bu feneka mais depuis jeli banana kuma on fait ani jeli ba ka nyogon don bitere
jeliba fɔ y'an sɔrɔ ka dugu n'o na ma ɲɛ o nana kuma ne fɛ ne tɛ se ka bɔ jeliba kuma kan n bɛ taa i y'a faamu déjà kara yɛrɛ ɲɛ gana ka na ne ka baara jaabira ka na a b'a fɔ karamɔgɔ tɛ se ka foyi bɔ ne ta la bilen ni ala sɔnna ma n bɛ taa nka n'a bɔra u ye da mun na u yɛrɛ bɛna tila ka ye ne kan ko ye muso min ye Aisha fɛ ko ne ta bɛ taa ne ta tɛ taa sinaya jɛlen kɛ galadaga de don n tɛ sira ɲini siɲɛ kelen ou bien n k'a to dɔɔnin na awɔ n bɛ taa comme jeliba nana kuma n bɛ taa n bɛ sira ɲini awɔ i tɛ fɛɛrɛ kɛ moto in labɔli la awɔ a labɔ a y'a labɔ n b'a ta da la Nache, cɛ tagama bina faga n taalen ɲini baara yɔrɔ la jɛ bɛ gɛrɛ na yan nɔ ne kɔni ni wula sera ne kɔni na gɛrɛ la wula ma se 14 heures ko wula sera mais denmisɛnninw bɛ yen an ma ɲɔgɔn ye kɔsɛ na sɔgɔmada na gɛrɛ na baara yɔrɔ la yan an ye ɲɔgɔn ye nɔ Sufi i bɛ tiɲɛ dɔn dɛ i b'a dɔn hali ka wuli k'i jɔ kanku ko i fɛ Sufi hali ka taa kanku ɲini sinon foyi ma ɲɛnabɔ k'a fɔ ko ka mɔgɔw k'a to i fɛ yan k'a to fɛ wa ni kanku ma segin du kɔnɔ o ye ne ka du cilen de i kɛra Sufi i b'a dɔn kan ne ka dukɔnɔmuso ninnu ka juguya kan ne kɔrɔmuso ka juguya ani Aisha ka juguya de ye kanku lata mɔgɔ b'a dɔn ni min ye kanku sɔrɔ yan a bɛ se ka accident kɛ a bɛ se ka a ye mun mɔgɔ t'a ko ɲɛdɔn sa Sufi min deli solution bɛɛ ɲini ka se ka wuli ka taa kanku ɲini ka diya cogoya min kɛra i ye mun fɔ sɔgɔmada ni bi ta tɛ kelen dɛ Sufi ne ye min fɔ sɔgɔma ne ye min fɔ wula fɛ ne ko kanku ni kanku yɛrɛ ni m'a ye sisan a ma ɲi Sufi ka kasi yɛrɛ yan mais m'a kɛ cogo di muso bɔra den a y'a faamu misa ma m'a ɲini ni tila ka se kanku somɔgɔw ma Sufi min deli ala kama i sɛbɛn bɛɛ kɛ ne y'a faamu ni tila ka se o ma i ka Sufi kanku ka na dɛ kara i ye n teri kelen de o de kama n bɛna n dama kasi ye quoi parce que ne t'a dɔn min y'a sɔrɔ kara ko ne y'a faamu wa maa si tɛ ka yɔrɔ fɔ ne ɲɛna ne bɛ se ka taa kanku sɔrɔ yɔrɔ min na sinon n yɛrɛ tun bɛ taa deli kara ne y'a faamu sa ne yɛrɛ bɛ tila k'a wele n'a bɛ yɔrɔ min na a b'a fɔ ne ɲɛna i y'a mɛn hali bi ne ma se ka taa baara kɛ ne bɔra e ka yɔrɔ la dɔrɔn walahi n ye n kilen so Sufi n bɛ taa so tilegan sɔrɔ yen nɔ n mago b'i la n y'a faamu kanku taara ka baara jugu kɛ cogo min kama ne ma fɛɛrɛ ɲini n terikɛ ka ko la ne kan ka wasolo bɛlɛdugu miyankala bɔbɔla ne kan ka nin bɛɛ de dogo mali fantan naani bɛɛ ne kan k'o bɛɛ de dogo a kara kun nka a ka nɔgɔn a bɛ yɔrɔ min n'a fɔ sisan ne ko n ka somakɛ ka fura d'a ma ɲɛ na kuma dara n'a b'a miiri nka ne bɛ fɛɛrɛ kɛ hali ni b'a kɛ te la ka d'a ma bi solution dɔ kɔni bɛ sɔrɔ kanku ko ka girin dɛ. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc, à boire toujours pour ma cliente, à abonner, à j'aime ta. La famille, hier on vidéo ma bla, un senti que on est découragé, ni vidéo ma bla avec dig out là. Donc ni on fana na vidéo bla na ma j'aime sur ni abonnement te ga les pages là on fana ba on découragé trop. Donc ama ni na fait avant de ni abonnement allez ni j'aime. Na vidéo et donc aya abonné, ni ma abonné, aya abonné. On va to page bo jansi soro ame courage soro ame continuer ka vidéo bla. Donc ni vidéo compte foué ka fois fait moi romina ni bla vidéo damela. Donc en fait moi na ni vidéo opéra abonné à j'aime ta. Donc on est courage de ana à famille. Donc du coup na vidéo de abonné à j'aime ta. Faut nous encourager. Ami nous encourager comme ça, on est courage sur un épisode ba dembo. Merci beaucoup. wallahi ni karamɔgɔ kuma jeliba bila ka ne deli foyi kun tɛ ne segin nin du in kɔnɔ kɔmɔ Dina Anji patroni nse Dina don o bɔ depuis ni sɔgɔma o ma na kɔni e ma fa don ne den na ne den ka bɔ ka taa kun fɛ oye ne yɛrɛ y'a nɛgɛ bi patroni ne yɛrɛ fɛ baara bila o mun na ka baara bila mun ɲɛna depuis ne bɔ du in kɔnɔ ne ma hɛrɛ ɲɛ na
dina nya fo na so madana ko ngwa ko islam so ka ne wele ne wa ya wa alam ne ka das ko ne da ka da suke da la ka das ko ne da ni Aisha be tenga mu ko tu anyo ne wa shi ka ne wa shi fo ne du su ku ka ne bari sisa ne ma se du minige ne sira ngo jugu boni bo so ko na ka wanti ki kene ma o ma ko na shi patron na ka na de koro pa ka de koro pa ka de koro ko ka na sisi wa o we ala na tira mu fena na sisi bolo ne sira di bo du ko fa mo ko ten dia ne shu ba ka muso fula doro kai wele ka do so na o we aha wana aseri la de na bi ni dudo min so sabi wele ka do so ma da fe si e shi ba no patroni i sebela i wele ka do so no o we ni fere suku be bi bolo ki ka mu go wele suna be abi ibis ai ne ka wana duguro suna be be sa furata la ni tare be sa sira la patroni kuma te tanga de wele wala be sa sira la i sebela i do na ka so no o we ne ya baragala munta ayo wele ka do ka so na tanto de o ku be o kono bolo o sara ani o shubla ka ta do so mo ma patroni pa bien ne na ke mo shi abala ga na do nya pinya mo shuma ya nya ka wa nyimba na ya ko mandu ko wala mi jogo sara agata Action. ngande me wala mo wala mandu ko wala ta na ka bien baga sisa lame ni ti fagi faka aga sila fura be ni bulu na so ta ko kuma ibo bla wani na jena tike fefen fo ibo to no ni ko ni ga kana mo ko do be ak mi fanga dina dune o da fura ni ma ko na tura mo ko no ko fura la suna bebi kwal atesela nga iba tani ka dabara mai te so ta kuma ko ani la chena biha ani jemane kuna ki jemane kuna o a krom so fa nena nai o yi jemane kuna ki jemane kuna o yo ne gbeshi ke bugo o we enda bali ke bugo me patron ko jo ke bi nyon to famu de patron yi jema ki jema sondora patron yaketa wo yi sonora o wuli o so ate ka nyinga ka humana nyagba me anya keta nkun kan dim dra wuli ye ka humemi ne moy ini alati bodne ni ngolat anati ne ko koy ori kama ega kuka ne li fefe kera du ngono afonye na nya foye e drole te shuba du ngono Aisha de kuka anedi karamugo fena mi fengo do shuala che suba kama ndugo na de ne be karamugo la tugo ni karamugo kera shuba gai abi ke shuba ka farma mbade ale te mo du kelengene ne ale mo du plani atna adam na enni na tala mo de surtout mo blini sugo ke tugo la da kadi suba ko de Aisha re ni Aisha sugo ne sugo kada Aisha da ko ne me na furaji me ame ibi ko patroni on nani furangi ko sisange awo me na furaji me mina nunko yame mina nunko ikai ko nansi sire bulu ko ko ba ira ni mina to bi kura de la sisa o patroni ni sinante e nya fo ki ma gbera na da ai mo godua ne wanse ki ken ma yande kana patron che na asro na shi kana tuka gera na ere adi koromse atuka karamo koromse kana tuka gera na wala la ko man dino ntika kuma fe be na nyon de ko shi ngo ta do no do na shuala nyeto suri atuko la na wakati ma janni ana wakati mso jamjane kuna suri na hudu ma ko ni do na shuala kibe suri ali siranye ne ali Aisha ere kuna janni do borola ne no ko yami na kane karamo ko borabi anyo jama bwa abora owe ni ne ta tsaka sigido gona no ni ne te patrona ishede abne fewi ni ba do nya fali wulala kwa mso ni ba ro ko chebi fe ha to yi yere ira la do ne ba deliga ni ko era shinde kumbe foga na ere jo wa ta ko no ko ni tara chwara fe ne mente du sore mso furula mso manga te ka suti nya nye ka do ni ni bi te la nga proud do di ma ta awe ma ko chebi bola na jano awo chene mo na ko am danyi ni na problem tara patrona kele ko ya dino do ngona ya ne bo do ma ko ke ma na nya bia wa idige na tika la de ni ti se do faraka Nasira dirisa dibi no go shiabe Aisha la Nasira masika jotuni ni karamu ko me na fa to go fam ne ku ti fenye wala ala kamu don kan tila ma kire ta
Nse, kamu. Somo. Korode. Basti no. Kamu mana mu telefon? Ebe ne ngani tawro la ikambala. E won ma do ne bora kamu kan ake nyin sa. Jako ai au kan ni ki. Wa jako ai au ka tamana ga. Sabla ni ne bora bi na to mo te dugo nanno. Ya ta ga de nye ko rake. Ne bora fati ni ngado karamo la. Ha? Nga jilba blaga tani dille. E ka korobo. A korobo ga buhari ka milti e sutangi funfe. Karamo ta do ere ko mo bora. Muso te kelene wa muso maga fo ka ta jiye wuli. E ba me ko ni ya mo go fere so ngakela ko mo ne be do ba faka. Wa Aisha ni ya en ne fere so ngakela. Mo ne bi so mo go faka ku sabula ante kele. Wichi. Ne chesiri jala tan flari. Jala ere te tela ere kuma ta ka te kele ma. Wichi. Mais o mana ke togo la an ko ngaki nyina on a devoir de kinini kan E ka devoir e so mo de ne e du muso folo de ne e bora ka taga shi kun fe e ma fe ko mo e ko mo do chema ama se ko fako e ala ka ke o ma sar bani ka ke o te mo ko ta e ko me ba ka ko ra bora ka yambe ke manga yanno ko kan sabla mo ko manka e ka boy ka ko ra bake karamo ko be dumini ki ko fa be shi ko fe a fora ne na ko demne tra ko karamo ko ma siga jo o sabla ne musodi awo nyame ibi shige ga fiende na no e kana se ka ferege ki nyele wala bi sa jugu sabo na tanto kan mo no ti tere hoy mo no ti tere tene tere ni ngara la tige de so ma kuma fa ba tere de flani ki nyefi i kan nyani ya jugu ya bara ni ga soma fe ta baro de o de flani ki nyefi ade ni karamo ko ka be mala jo no do nete e ka ni karamo ko bla nyona e be ka yela ni na e mo la wono de sabla ne ka kuma mo fo chene do e koro do na mena ko hali karamo ko ere ado e mo sugumi ebe mo sugumi dongo de ebe klengi ba wele anno o jija ka nyene bore me fe ko inga ke tanto munodo bara jugute kan wite bisigi dabla kan bisigi e aisha ite bisigi dabla debi e ka ko amina jigindo ne asebene ya na mabo mo gamne na bore ka milelila wala bore ka minenila me ni no ko ci ya fi ma fe masara man ba mine ni ko ci ya fi ma masara man ba mine ne biti ya fi ma ne sinti ya fi ma ina ni daga te blame sigin ce dala debi an na bomo ka ne ci ya ku ta muso plana ta ko yere la yere a ka kera ma here ya debi karamgo eta dusu suma bora kola ni tora te dusu suma nymen bora kola ha e tere ya karamgo ka barako beti ame debrouiller de la ne manna songa abe dua ni ne manna songa bo daga ka siga abe dua ha wa ibe sara ga nasira na ni de kama allo amana mu ko kama ne nasira ko debi ne shira ko ta kalma here soro abe ka toro to abe ka toro tinto iga tere jugo ya kumba kan unera mo ko misigile no ne nyema ne be mu ne ke nasira la mo ko kon nan jugo anni o nyema yo bolo mayo do soro ka ke obe do soro ka la gali manya dani ma ni mana be na ko ni mana de te ela mugo la ngulo sigilen la je mugo fu mugo peripara batara mugo mulo bali siriti gele jugu sago pomo pogolo da bakala etike fe fo ka tesa wallahi wa inga telefoni feneta zoya fene ba jugula jugo sugu be yira kanna ni eni alachini ne buramso ma foni na kune kana na atu umugo shigada woni nyele no muso yeke bene ka telefon takata tinto ha wallahi muso te yeke bene ka telefon takata me buramso bena ha jeliba na ka mo ala ka to jeliba ala ka to jeliba ka se ka kanu yoro nyini ka kanu ye suno molo shofelen pare kanu nana de ni ne mane be ne ya ala ni chegwe wallahi kanu iboro ko fa ko ben nga donna nyini na nyini nga desere san wallahi ko segina so aramadi kana mo nyena kuma ke karabugo ni tale jare ka teme jena tike fembe ka Allahu ya jiliba blaga saka ka tane dala horo jiliba ka tane dili ko ne kana jiliba kuma kan yare kama ni nana suna e karamugo ka furu ni tuguni wallahi ne ko haram ifana sa en to garma to yalla kale gono fa ben nga donna bala ko en tugu debi so madana ne amego écoute ala ko ni ma bana ma accident ngon karamugo ta pa sa furule e be accident ki sinne muna un joro ni ko sa e be joro ne muna e so mo do de ne ya e ka sirabe ni na karamugo mo ka sirabe mo la atike tanto e karamugo ya furu kasa chine nuna pew wa iga dala ka fani ne anga dugu soro sansa ite na tuguni Aisha bora ka kuma mun foni na sita Aisha ko hake tali ko ne takani ko ne e kuma se misi se kuma e ke kuma ke sarake ko pate ka jari Aisha no fo ko e ko ne ko ibe ne ka minye che ko ka tadini ma
ko parce que ko afta na ko ne bente muso fe no ko e ko suna be ko ne ka mine men soro no ki ba ke sugura ma ko ko ata di ma e be kala kana kuma model ko ni na ko kada mo ko anna ma ye e be ne ko ro fe me nganti ko ro fa isa ni non e ma me ko sina tele gala wallahi daga Aisha galon tige kamu billahi min Aisha mo kuma Allah jo ko Aisha galo tiga bi sigi kali ala la ke e ma ko ni ya kuma mi bala dinda abora bala ba de da ko Aisha fe fo cheni do Aisha ko e ko ne ni ko ti la ko ne be duingo na no ko wallahi ko desa de kuno ko me ko na bora ne yere la ka ba ko ta ko nyeni Aisha ni bere fo si c'est bara men ko wetla ma men kla kan ko le ni jinya waja ka kla ka ko la de nyama dole na tare iya ko Aisha to gomi ida ko Aisha to gomi ibe kla ka ta ko Aisha na ka Aisha la jaba je be ka yi ka Aisha kan lafiya do akulu la ni yera kulo ka ni ne ma me ne te lafiya o de kadiya o de kadini parce que Aisha ni la malo ah ni chekele na lo ne sa ya fi ka bla sira ngabo de ke ta wala mu Aisha ni di gaje ba ko ba ni diga na yala ba ko ta mo ne ko bena de mo na ko la de na la ba qu'est-ce que ça soit la dernière fois il lo bena e mu ke e wa ko to ri ya ko ne bo ma o kata o de shile abeta ça c'est quoi ça kamula ko ma ko da em saki dala te ke ma ko ne na em saki dala te ke ma ko ne ibi yela la que ça soit la dernière fois hein ko debi de tara ko ne ko mi sika mi sika tara ke ko mo ko me ko se ke e en ala ti en nem bisko ba tete mo na kula de que ça soit la dernière fois kamu mu ne mo fene dala ya ne ga galo ke la de iya fay ma fo mo go jugu sigile na de ni Aisha ye abake na fa kai Aisha be bara jugu mu yere ke na fare na kara mu ko wallahi bila iba ko ai Aisha be bara jugu mu ngi iba ko ai abeso anya ba ku kla ga Aisha ga glangoro lo na ka fote ko lo na a be 70 angata Muramsu kan kuito an bara iya bara ko nyina wore ko na sigiro jaw ni ko fula ko Muramsu misila awa bas Muramsu bara ko kala ko Muramsu kuma foyi tɛ ne da nin ko la. muna Ne de man to n yɛrɛ ma. Ni terikɛ dɔ de kan ka baara ɲini ka di ne ma. Ne ma taa n sigi o kɔfɛ. O ta ne di patron ma. O ne denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne denmisɛnnin teri de don. Muramsu te shi bi ne atuma minɛ wona Si ma bi a tɛmɛ mama si y'a tɔmɔ minɛ ja mɛnɛ. O de ka manamana ko ta ka ne sɛgɛrɛ ko n'o tɛ ale tɛ ne ta baara la. kana ni fɔ E n buramuso. N ye n sen don tulu la ka n bolo don jaba la ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ cɛ ma sɔn. Muramsu e fini taara ni ni fini ye tan to o be Denmisɛnnin cɛ teri ne yɛrɛ y'a fɔ karamɔgɔ b'a dɔn Usman. Karamɔgɔ bɛ sɔn ka dɔn. Nin ne de denmisɛnninya teriya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hali a dɔw o yɔrɔnin kama ni kun kan ka ne ta. Ko ayi nayi. Ko fo ale k'i mago ɲɛ ne la. Muramsu duma ɲa dɛ e yɛrɛ fini kan fini ye o de b'a e min tɛ e farikolo ninnu boli na ne y'o fɛ e ɲɛna n'i kun ka fini sutura la o kun b'a ɲɛ maloya e ma dɔɔni Ne kɔni fɛ foyi tɛ na buramuso. Fini bolo bɛ fo yan. Mun bɛ na foyi tɛ na ne kɔni fɛ. a kɔni ka Mɔgɔ jan ɲɛnama dɔɔni dɔrɔn de tɛ dɔrɔn o de don. ayi o tɛ i bɛ sɔrɔ depuis aw ka denmisɛnninya wagati i bɛ sɔrɔ ko kun bɛ a ye halisa de ni i ma sɔn a la Buramuso ale kan ka dɔ dɔn ne ka ko la dɛ. Muramsu b'a dɔn tɛmɛnen kɔ ka bɔ min kɛra yan nɔ Yan kɔni du ye ko taa ko dɔ bɛ kɛ. Yan du ye ko taa ko dɔ bɛ kɛ. Muramsu fɛn min ma deli ka kɛ yan dɛ bi o de kɛra yan A banna sa. E ka dɔ fara ne kunna ko nin kan tɛ. kan ne nana dɛ ka na ne sigilen sɔrɔ Muramsu jɛ i bɛ ko dɔn k'a fɔ e ma fɔ ne kana to kasi la ko ne k'a dɔn ko mɔgɔ ka dɔn ka fɔ ne ɲɛ yɛlɛlen don ne ye n sigi ne ye kan na ne bɛ ka bɔ so kɔnɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ kan bɛ ka na ne y'a ye yɔrɔ min na ne gilan ka n ka bere ta k'an sigi a fɔ halisa ko ne ɲɛ fiyɛlen de don ka na k'i dɛndɛn ka na ne kɛrɛfɛ yan o y'a sɔrɔ ne ka telefɔni da yan yɔrɔ la yan dɛ ne sigilen bɛ yan ne ka telefɔni dalen bɛ yan nɔ a nana dɛndɛn ka na ne kɛrɛfɛ yan dɛ ka na ne ka telefɔni ta k'o bila a kunna ka sɔrɔ ka taga ka taa turu cɛ dɛ ka sɔrɔ ka n'a mankan bɔ ko an ɲankuma ne sɔrɔla k'a laminɛ o la ka ne bɔrɔntɔ i bɛ bɔrɔntɔni min dɔn nin y'o da ne kan yan bi
Kangu renge. Kone nantan kolo pompo pogolo furu ka mana ka sugu bɛɛ de fɔ ne ma non n sisan kɔni Tiɲɛ na a tɛ tɛmɛ kangu bɛ jogo bɛɛ don a la mais suyɛni fɛnɛ kangu ka ne ka téléphone fɛnɛ ta ka taa Suyɛni ka misɛn kangu ka ko kɔnɔ hali ni ko kangu bɛ kamalen tigɛ mun y'a sɔrɔ e ka kuma kun tɛ di muso min bɛ ne ka téléphone ta ka tɛmɛ o ye kangu ye mais a to yen nɔ ni Ala sɔnna ma i ka téléphone bɛ ani papa fɛnɛ de ka na dɛ ka taa nkalon bɛɛ tigɛ papa ye ko ko ne y'ale nɛni ko ne ko a ma ko ale bɔli min kɛra ko ka si a kun fɛ ko karamɔgɔ ko n'a nana ko sotaramani in dɛ ne yɛrɛ ma hali kun ye ju dɔ kuma in na Ala kangu bango tɛ sa n'i y'a ye kangu ma diɲɛ kuma o kuma bɔ a da kɔnɔ k'a fɔ a k'i ma jigin ani papa de ka na ka na ne bɔ kangu bango foyi tɛ nin du kɔnɔ kangu bɛ sɔn diɲɛ fɛn mais buramuso suyɛni fɛnɛ y'a la jumɛn kangu b'a kɛ kalabanciya galontigɛ i b'a dɔn galontigɛla filɛ jogo bɛɛ b'a la kalabanci fɛnɛ bɛ ten tɔ ne ka téléphone mina sɔrɔ kangu jogo hali n'i ko kangu ni cɛ minɛ la so kɔnɔ ne t'a fɔ ko galon ne ka téléphone mina sɔrɔ n ka téléphone bɛ sɔrɔ san buramuso ma tigɛlen don ne la ne kɔni ma tigɛli e m'a fɔ k'e ɲɛ yɛrɛ ye ka taga ba hali ni ne y'a fɔ papa ye papa tɛ da la parce baba que t'a to yen kana fɔ karamɔgɔ kana foyi fɔ karamɔgɔ i y'a fɔ ne ka ban i ka téléphone i b'a sɔrɔ ne kɔni jigi b'i kan dɛ a banna an ka jigi k'a la ne ka numéro bɛɛ de bɛ téléphone in kɔnɔ a bɛɛ buramuso ne bɛna n dɔɔni da fɔlɔ walayi tɔ foyi tɛ ne ni n tɛ jiri foyi mɛn ne y'i kunkolo ko chauffe yɛrɛ de walayi n tɛ jiri mɛn y'i ko tɛna ne lafiya wulila n bɛ n ko walayi n bɛ n dɔɔni da fɔlɔ awɔ sigiyɔrɔ la fɔlɔ yan du ko tɛ ban walahi a tɛ ban Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga faamuya. Donc Sinea ale ni fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye. A b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.